aw bisimila ko bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min mina walawalali caman kaw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. Ka bɛn ni jumadon avril kalo tile 7 ye karamɔgɔ Hayidara n'a ka jamakulu u bisimila la ganuwakaw fɛ yen nɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ. Diinɛ ɲɛmɔgɔw ladala ko maa ɲɛmaw ani yen sigibagaw bɛɛ lajɛlen bɔra ka caya ni ka karamɔgɔ Hayidara a n'a ka jamakulu kunbɛn. An karamɔgɔba a Seydi Cherif Usmane Madani Hayidara a ye dakuru ɲɛ dama dama fɔ yen nɔ an ka jɛ an k'o ɲɛmada. Silamɛ bɛɛ ye fa kelen ba kelen de ye. Siga t'o la. Dɔw de ye doni da u yɛrɛ kunna dɔrɔn k'u yɛrɛ sɛgɛn. N'o tɛ silamɛ bɛɛ bi fa la bɛɛ bi ba la. An bɛɛ ko la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Siga t'o la. N'o kɛra an bɛ Ala min nɔfɛ mun wajibiyalen bɛ an kan sisan an ka ɲɔgɔn minɛ bolo kelen na an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ an ka silamɛya bonya yira diinɛ wɛrɛ la ni an jogo ye. Siga t'o la. Hayidara. Diinɛ dama tɛ silamɛya ye. Ka ca. Kerecɛnw bɛ yen silamɛw bɛ yen diinɛ wɛrɛw bɛ yen kun a ka ca. Alors mais denmisɛnninw bɛ ka wolo kana u bɛ ka kalan internet b'u bolo u bɛ don a kɔnɔ fɛn o fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛ n'a fɔ diɲɛ ye so kelen de ye bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama. Siga t'o la. Mais n'a yera anw ka diinɛ o de tɛ hinɛ. N bɛ fɛ k'a fɔ kira sera ka kerecɛnw mara kira sera ka bolisɔnnaw mara kira sera ka mɔgɔ wɛrɛ mara min t'a ka diinɛ na fiyewu. Siga t'a la. O tumana anw bɛ Ala dɔn kira ye wa. Anw bɛ siran Ala ɲɛ ka tɛmɛ kira kan. Kira sera ka bɛɛ mara anw nana bi tilegan deren na k'anw ye silamɛw de ye an ti kerecɛn fɛ an ti kafiri fɛ hali an t'an yɛrɛ fɛ. Siga t'o la. Hayidara. hali an t'an yɛrɛ fɛ. Siga t'o la. ni i taara yɔrɔ o yɔrɔ nin farafarali in de bɛ yen silamɛ bɛɛ kɔ donnen don a yɛrɛ dama banna ɲɔgɔn na aw bɛ se ka sɔn maa wɛrɛ la o tumana n'aw farala ka ban a k'a dɔn a bɛ sitanɛ de bolo a ni Ala cɛ ka jan. Siga t'o la. laseli min b'an bolo nin de don diinɛ t'an bolo ka fɔ ye an mana ni wuruji ye ka d'aw ma an mana ni mɔriya ye an mana wajuli wɛrɛ kɛ ko dɔ de ma dɔn ko an bɛna o laban. non Ala kira cira min kama bu'istu li utammima makarimal akhlaq ne Muhamadu cira de an kana jogo dilan k'a ɲɛ. An ka kira nana jogo dilanli de kama mais anw de bɛ ka mɔgɔw faga bi. Joli o joli bɛ ka bɔn bi a bɛɛ bɛ ka bɔn silamɛya de tɔgɔ la diɲɛ kɔnɔ. Siga t'a la. O ye mun diinɛ ye. Hayidara. mais a lasili bɛ an yɛrɛ la yan a fɔlɔ ye jumɛn si tɛ si fɛ o tumana n'an tɛ ɲɔgɔn fɛ o kɔrɔ an yɛrɛ bɛ fɛ ka ɲɔgɔn joli bɔn an bɛ siran la de an bɛ ka siran n'o tɛ ni sira dira a ma sisan y'a sɔrɔ an ye misiri caman ci parce que ni maa min tɛ ne ta la dɔrɔn o tɛ Ala ta la e ye jɔnni ye. manil fard manil fard manil muhi manil mumit manil nasir manil kafi wahid. O la an bɛ hakɛ to ɲini ko a ma se tile bɛ yen i y'a ye dɛ mais Ala k'aw sara hɛrɛ la wallahi nin diinɛ ɲuman in nin de halakitɔ filɛ a kana sɔn a ye ɲɔgɔn kanu a ye kɛ ɲɔgɔn fɛ vraiment alimami ka kuma diyara n ye mais a k'a dɔn kabini an wulila an ma se dugu si la Côte d'Ivoire ni yenkaw ma kuma ta ka ansaru ka bonya lase o ma kɛ fɔlɔ. Siga t'o la. Dugu bɛɛ. A ma kɛ. Wallahi. Bon n'u y'u ka baara dɔn olu ka baara y'o de ye. c'est-à-dire wahabiya ko tɛ tarabiya ko tɛ tijaniya ko tɛ kadiriya ko tɛ silamɛya ko de don. Kɛnɛ kan Hayidara. A wajibiyalen b'u kan u ka silamɛw kɛ kelen ye u yɛrɛ ka kɛ kelen ye silamɛ bɛɛ bolo. Siga t'o la. fɔ ni min ban'u na. Ni wulibali. O de ye Alakira ka baara ye. Ni o tanu kɛra ansaru la ne b'a fɔ ansaru de ye ne wasa Ala k'u wasa. An sera Côte d'Ivoire yɔrɔ o yɔrɔ a fɔra tan. Abidjan an sera karamɔgɔ
ba fɛn o fɛn ma n'anu ye ɲɔgɔn ye a bɛɛ ye nin de fɔ siga t'a la kana bila fɔ ya bi gaɲuwa bɛɛ ye nin kelen de fɔ siga t'a la kelen don dɛ mana jamiya a sara bɛ ala de bolo a b'a tigi bolo Aïdara diinɛ ye i ka ŋaniya de ye siga t'a la nin ye wahabiya ye nin ye tarabiya ye nin ye tijaniya ye non non o bɛɛ kungo y'i ta ye problème jumɛn bɛ yen an bɛɛ de ye kelen ye siga t'a la silamɛ dama tɛ dɛ hali kafiri dan dɔ de b'aw cɛ o dan bonya dɔrɔn kana sa muso ma kana sa a ka nafolo ma kana sa a denw ma kana lebu kana tɔɔrɔ s'a ma silamɛya ye nin de ɲini an fɛ kafiri ka hakɛ la n'a mago seri ma fana n'i bɛ se k'a dɛmɛ a dɛmɛ kuranɛ yɛrɛ y'a fɔ kafiri fin minnu bɛ yen n'u ka tɔɔrɔ tɛ se silamɛya ma silamɛya ko ka jaga d'u ma o el mu'allafatu qulubuhum a bɛ kuranɛ kɔnɔ Seydina Umar diinɛ kun ka bɔ ale bolo kosɛbɛ mais a ka docteur principal docteur min kun bɛ Umaru furakɛ chrétien de kun don c'était un chrétien o de kun bɛ Umaru traité El Farouk alors i ka diinɛ y'i ta de ye mais ala an bɛɛ ye ala ka jɔn kɔni chrétien min bɛ yan kafiri min bɛ yan silamɛ min bɛ yan jɔn ye jɔn ta ye an bɛɛ ye ala ta ye ala sɔnna k'an bila a ka dugukolo kan o tumana an ka ɲɔgɔn bonya ala ka dugukolo kan n'ala mago bɛ min na don min na a bɛ taa n'o ye mais ne k'a fɔ non ne de ye silamɛ ye ne ni chrétien tɛ se ka sigi chrétien ye kafiri ye ne de ye silamɛ ye ne ni bolisɔnna tɛ se ka sigi bolisɔnna ye kafiri e ta de ye dugukolo ye wa e de nana n'an ye wa tare de y'a bila ye alors an b'a ɲini an karamɔgɔw fɛ a n'an ka limamu karamɔgɔ minnu bɛ gaɲɔgɔn yan u kana dan an bɛ misiri lama dɛ ko in dɛmɛ n'o ka sago ye u ka karamɔgɔw bila u ka wajuli kɛ u ka kuma mɔgɔw fɛ u ka kelenya in sabati tant que o ma kɛ ala tɛ hinɛ an na walahi walahi an bɛ si ka wurudi min kɛ an bɛ si ka seli min kɛ a bɛɛ nkalon n'an ma kira mandenw fara ɲɔgɔn kan a ti minɛ dɛ walahi ala t'a kelen minɛ ka ala kira mandenw faralen to an k'u wele ka fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ de ye kelen ye cɛnikɛla minnu bɛ yen an k'u ka cɛni da kɛnɛ kan hali n'u bɛ seli silamɛya ye sans frontière de an bɛɛ de ye kelen ye silamɛ bɛ silamɛ mara cogo min na silamɛ bɛ kafiri mara ten a bɛ chrétien mara ten a bɛ diinɛtigi bɛɛ mara ten mais i b'i ta kɛ ne b'i ta kɛ a ma ban n'an sera ala ma min ta ye tiɲɛ ye ala tɛna o sara wa ne ye silamɛ ye ka ban n'an ma sɔn n bɛ bɔmu don a ka église la k'a exploser n bɛ bɔmu don a ka alabato yɔrɔw la bolibato yɔrɔw la k'a exploser mais o tuma na ala dɛsɛra wa e de bɛ bila ala nɔ na ka mɔgɔw faga o tuma na ala dɛsɛra wa ayiwa ala k'an n'aw dɛmɛ imamu an bɛ kuma surunya yan vraiment mɔgɔw bɛ tile la ala ka hɛrɛ k'an n'u ye. Silamɛya taabolo tijaniya o ma ɲɛma Sheikh Ibrahima Niass a mɔdenkɛ o bɛ taamala Bamakɔ an fɛ yan nɔ Sheikh Tijani Aliou Cisse a bisimilara pankuru jigiyɔrɔ la sibiri don a bisimilara mɔgɔ min fɛ o de ye kalifaba ye ni o ye Sheikh Haruna Sangare Usman Kan Fuseni Keita Mohamed Sidibe Sherifla Jabaraniso tɔgɔ la u sera ka fɛn min sɔrɔ o kun kan an ka jɛ an ka ɲamada. An bɛ ala fo an bɛ ala tanu an bɛ ala waleɲuman dɔn bi ye dɔnba de ye alhamdulilayi rabbil alamina Sheikh Tijani Aliou Cisse ale ye imam ye Sheikh Ibrahima Niass ka zawiya ba a ka zawiya mondial zawiya min bi a ka zawiyaw bɛɛ ɲɛ min ye Kaolack Madina ba ye ale y'o imam ye bon Sheikh Tijani Aliou Cisse ale ye Sheikh Ibrahima Niass mɔden ye Sheikh Ibrahima Niass a ko ala ye dɔnniya o dɔnniya d'a ma Sheikh Tijani kama donc ale ye dɔnniya o dɔnniya sɔrɔ o tuma na à travers Sheikh Tijani radiyallahu anhu donc ale y'a di Sheikh Tijani fa ma min ye Aliou Cisse ye Sheikh Tijani fa Aliou Cisse ale fana ko k'a ye dɔnniya sɔrɔ Sheikh Ibrahima Niass la a y'a di a denkɛ ma min ye Sheikh Tijani Aliou Cisse ye donc ni ala ka walijuba in ka na jamana in kɔnɔ bi alhamdulilayi o ye hɛrɛba de ye nka n bɛ n profiter ka président de la république fo a n'a ka gouvernement bɛɛ lajɛlen ka d'a kan depuis o ye nin kuma in mɛn fo ka na se sisan gouvernement ye disposition ta vraiment a lakangali la ani a kunbɛli ɲuman na
vraiment an b'an ka autorité fo kosɛbɛ danti foli min na ka population bɛɛ lajɛlen fo population min bɔra depuis sɔgɔma fo nin waati na ka sheku kunbɛ ka population fo kosɛbɛ wala k'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ni ala sɔnna inshallah a nakun ye min ye o ye de an ka jamana bɔra ka baara dɔ kɛ tile 2 tɛmɛnen na conférence d'entente nationale o conférence d'entente nationale ni an ka sheku bɛna dugawu kɛ pour que bɛn ni sabati ka se ka don an ka jamana kɔnɔ ka d'a kan bi na mali mago bɛ dugawu la bon a ka nali ka na dugawu kɛ o kɔrɔ tɛ ko mali diinɛ ɲɛmɔgɔw ma dugawu kɛ dɛ mali diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ dugawu la su ani tile mali diinɛ ɲɛmɔgɔw ka dugawu o yɛrɛ de bɛ ka jamana in jɔ donc nka dugawu faralen dugawu kan o bi dɔ de fara dugawu kan donc o de ye a nakun ye ni ala sɔnna an ka maa ka na a ka dugawu kɛ an ka jamana ye ka d'a kan jamana in mɔgɔ kelen tɛ se ka dilan an bɛɛ de bɛ se ka an bɛɛ de ka kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma yɔrɔ wɛrɛ tɛ se ka mali jɔ maliyɛn den de bɛ se ka mali jɔ bon ni anw maliyɛn denw ni bɛn tɛ an ni ɲɔgɔn cɛ y'a dɔn k'a fɔ ko baara ka gɛlɛn donc an bɛ dugawu de kɛ pour que vraiment ala ka bɛn sabati maliyɛn denw ni ɲɔgɔn cɛ ala ka hinɛ don maliyɛn denw ni ɲɔgɔn cɛ ala ka hɛrɛ don jamana in kɔnɔ donc a nakun y'o de ye. Faransi jamana minisiri min ka caw benen do Faransi jamana ani jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kunya ɲɛnabɔw kama ani a tɔ ɲɔgɔn kɛ minisiri min bɛ Allemagne jamana kɔnɔ u jɛra ka na taamala Mali jamana kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ u taara bɔ Gawo ni ka labanna k'u kɔ segin Bamako u seginnen Bamako u ni an ka jamana kuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita u jɛra ka sigi kɛ ɲɔgɔn fɛ Isufu Kulubali b'a ɲɛfɔ an ye. Faransi ka kotigi min bɛ n'o ɲɛsinnen bɛ u ka kɔngɔkow ma n'o kama ko Jean-Marc Ayrault a bɛ taama de la Mali kɔnɔna yan nɔ. Taama min senfɛ o kɛra sababu ye a tiri ɲɛ da Allemagne finitigiw ka daga kɔnɔna kan o min bɛ ka wulikajɔ kɛ diɲɛ baɲumankɛ kuluba o tɔgɔ la n'o ye ONU ye o tɛmɛnen kɔfɛ Faransi sɔrɔdasi min binna anw fɛ yan a tiri ɲɛ da o fure kan ni ka tasibilakaw ye nin bɛɛ lajɛlen kɛla a fɛ arabadon avril tile 5 o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen a ye dantigɛli kɛ a y'a k'a fɔ Faransi bɛ kɛlɛ de la Mali kɔnɔ walasa ni ka basigi ni ko sabati Mali kɔnɔna na nin kɛla Faransi kotigi ka dantigɛli ye wa tila ka fara ka ko kura a ko kɛlɛ min bɛ ka kɛ Faransi fɛ Mali kɔnɔ ko maa si ma kan ka hakilina fila ɲini a la sabu hakilina kelen don hakilina kelen ye mun ye o de ye k'a fɔ maa minnu kelen bɛ ni ka silamɛya kɛ birifari ɲɛ ni ka dangerikɛ maaw la k'o maaw kɛlɛ wali kelen minnu yɛrɛ kelen bɛ ni ka ŋaniya ta ni k'o bɛɛ lajɛlen kɛlɛ ni k'o kɛ maa suguya kelenw ɲɛ da kelen na Faransi ka wulikajɔ dɔw de filɛ nin ye a ko de kama kɛlɛsen tɛ fila ye koyi kelen don maa si kini yɛrɛ kala lafili n'o kumaw ye Jean-Marc Ayrault ka kuma min filɛ nin ye o bɛ kɛ sababu ye Mali ɲɛmaw n'o tɛmɛn'o na o tɛ y'a k'a fɔ Faransi ka laseliso min bɛ n'o kama ko RFI k'a fɔ donna nataw la o na fɛɛrɛ dabalo tigɛ k'a lajɛ ne y'a sɔrɔ o bɛ se ka babusenw ta ni jarisiw ka ɲɛmaa min bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ n'an kama ko IER Agale walasa u ka se ka fali fɔlɔw kɛ ni ɲɔgɔn cɛ de o ran bɛɛ lajɛlen na nin ɲɛmaa min filɛ nin ye ne ye Faransi ka kotigi min bɛ yen n'a ka kow ɲɛsinnen bɛ Faransi ni jamana gɛrɛw cɛla kow la ani Mali jamana ɲɛmaa Ibrahim Boubacar Keita o ye ɲɔgɔn ye masarabolo senfɛ jamana ɲɛmaa Mali tɔgɔ la a ye nin kotigi in hakili lasigi k'a fɔ babusen foyi tɛna tɛmɛ Mali ni Banbagaci kulusi ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ kɛ min maa ye kelen bɛ ni ka silamɛya birisinin biri i kana k'a fɔ Mali ɲɛmaaw ni tɛna masarabolo ta cogoya si la bi an bɛ yɔrɔ min na siga tɛ min na Faransi kɛlɛbolo min bɛ yen n'o kama ko Barkhane o kelen bɛ ni ka labɔw de sabati Mali cɛmancɛ fɛnw fɛ cogo min na lakanda o ka se ka sabati Faransi ka nin kotigi min filɛ nin ye ni min ka baaraw ɲɛsinnen bɛ Faransi ni jamana gɛrɛw ka waleyaw ma o ran bɛ a ye wulikajɔ kɛ ni ka ɲɛsin nazarala baɲumankɛkuluw ma n'o ye Union Européenne ye k'a fɔ o ka dɛmɛ caman de ta ni ka Mali jamana ni k'o sɛgɛrɛ o kɛnɛ ka taama ye taama min n'a y'a kɛ Gawo marabolo kɔnɔna na ani Alimaw ka finitigi ɲɛmaa a n'o ye taama nin kɛ ɲɔgɔn fɛ wa o Alimaw ka finitigi min filɛ nin ye a ma mɛn kɔsanneden yɛrɛ la a filɛ ni ka kɛlɛkɛcɛ maa 1000 ni k'o bila MINUSMA diɲɛ bɛnkɛkuluba min bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ basigidi kama ni k'o bila olu ka bolo kan o t'a bannen ye Pangilisuka min bɛ n'o kama ko Elif Kanter a y'o fana bila baɲumankɛkuluw ka bolo kan min bɛ Mali kɔnɔna na cogo min na u ka se ka basigili waleyaw bolo da o kɛwale min filɛ nin ye nin si tɛ kunfɛ ko ye ni de b'a jira k'a fɔ cɛsiri ye ko kelen bɛ ni k'o de bolo da Mali basigili yɛrɛ kama. Hijila tagadenw ka soba maa ɲɛmaa ni o ye Dr Hamza Mayiga ye ni o ye Maison du Haji ka bɛn ni avril kalo tile 5 ye a ye dantigɛlikan dɔ kɛ walasa ka ɲɛfɔli kɛ yɛlɛma kura minnu donna ɲina hijila taga baaraw la an ka jɛ an ka lamɛnlikɛ Usman Kan ka ɲininkali galamani na min ye hiji kunkanko ye ɲina ko damadɔ bɛ hiji in kɔnɔ an bɛ fɛ k'o kunnafoni de di k'i ka ɲininkali jaabi n'a ye a fɔlɔ de ye min ye ala y'a latigɛ an tun bɛ hiji kɛ salon waati min Mali ka kota n'o ye maliyɛn maa hakɛ min tun kan ka taa hiji la salon o tun ye maa 9,000 ye mais ala y'an dɛmɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ ye
ani hiji yɛrɛ baara min ɲɛna salon ka bɛn o bonyamasegin ma saudiya jamana ɲɛmɔgɔw olu ye dɔ fara an ka kota kan ɲina k'a bɔ 9 na ka taa 13 ani 323 la n'i ye jateminɛ kɛ i b'a fɔ 4 ani 300 ni murumuru o de farala kan ɲina kunnafoni filanan de ye min ye k'a da jamanadenw tulo kan k'a fɔ ko campagne dayɛlɛla n'i ko campagne hiji tɔgɔ sɛbɛn k'o daminɛna a baaraw daminɛna an donna hiji baaraw kɔnɔ san dɔw la an tun bɛ hiji baara bilali fo ka taa se sunkalo ma ou bien ni sunkalo ma kɔnɔ bɛ fɛ ka sa waati min an b'a daminɛ donc hiji bɛ taa don waati min na sɔrɔ baara tonnen don ɲɔgɔn kan baara bɛ kɛ gɛlɛya kɔnɔ a bɛ kɛ sɛgɛn kɔnɔ a bɛ kɛ degun kɔnɔ a bɛ kɛ vraiment a sɛgɛn bɛ bonya kosɛbɛ kosɛbɛ mais ala y'a kɛ ɲina alhamdulillah campagne dalen min filɛ joona o bɛ se k'an permettre an ka se ka baara k'an fɛrɛ ma dɔɔni dɔɔni ka baaraw bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ jama fana bɛ fo dɔɔni dɔɔni a tɛ kɛ ɲɔgɔn digidigiba ye a tɛ kɛ jamakoba ye ten fo ka taa se hiji banni ma o bɛna sɔrɔ taaba bɛɛ lajɛlen ka boli kɛra i ka labɛn sabatira i sigilen bɛ k'i ka taa don makɔnɔ o campagne dayɛlɛ min kɛra o kɛra nin kalo min filɛ n'o ye mars kalo min an bɔra kɔnɔ o le 20 mars a kɛra o de kɔnɔ ka tɛmɛ mars kalo min tɛmɛna o le 20 kɔnɔ ka bɛn ntɛnɛndon y'a dɔn ma donc campagne mina continuer ka tile 100 kɛ tile 100 kalo 3 ani tile 10 donc campagne bɛ datugu de le 30 juin ni ala sɔnna ma a kunnafoni sabanan ni min an ka ala fo k'a barikada ɲinan hiji musaka a nɔgɔyara kosɛbɛ kosɛbɛ salon an taara hiji la ni musaka min o tun ye 2,200,000 ani 100,000 ani 25 2,200,000 ani 100,000 ani 25 ala passeport tun b'a la musaka bɛɛ lajɛlen tun b'o la nka ɲinan jama ɲɛmɔgɔ ye k'a fɔ o musaka in o ka ca ko ka baara kɛ ka hiji wari ka dɔ bɔ a la halisa k'a jigi an ka ministre n'o ye Thierno Amadu Hasi Jalo ye a y'a ɲini an ka baara kɛ ka hakilijakabɔw kɛ ani maison de haji farala ɲɔgɔn kan ka hakilijakabɔ kɛ ka hiji wari k'a jigin fo ka taa se 2,000,000 ani 72,000 ani 800 ani 45 n'o ye 2,364,235 francs hiji wari bilala o de la. Projet jɛgɛ ni jaba ani mɔniko cakɛda ɲɛmayaso min b'an fɛ Bamakɔ yan nɔ u jɛra ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na ni ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin musolaka dɔw ma musolakaw ka baara la ni o ye coopérative bɛn ka di musow ye ni dɛmɛba ye ka ɲɛsin ma minɛnko nasira fɛ jɛgɛ baarakɛ minɛnw ani jɛgɛ maralikɛ minɛnw Usmane Sogore Seydou Ɲare Sherifila Jabarani so tɔgɔ la an ka ɲɛjɔ ka sɔrɔlenw na. N'i ye Madinakura sugu fiyɛ ta sigida 2nan na o bɛ jate yɔrɔba dɔw fɛ an ka jamana faaba kɔnɔ yɔrɔ mun na jɛgɛ feere ani a sanni bɛ latigɛ n'i ye mafilɛ fɛnɛ boloda ka ɲɛsin o jɛgɛ baarakɛlaw ma i b'a sɔrɔ 100 sarada la 98 o bɛɛ lajɛlen ye musolakaw ye wa n'i tilala ka mafilɛli boloda ko kura ka ɲɛsin an ka jamana yɛrɛ ka tɔgɔyaw ma n'o bɛ funteni ko fɔ ka taa se jɛgɛ yɛrɛ a bɛna sira minnu fɛ n'o ye a transportw ye i b'a ye k'a fɔ olu bɛ kɛ sababu ye teliya la ka na ni o jɛgɛ ninnu tiɲɛli ye o de kama cakɛda min bɛ jamana kɔnɔ n'a ka baaraw bɛ ɲɛsin mɔniko koɲɛw ɲɛnabɔli ma n'o ye direction régionale de la pêche ye a ka wulikajɔ sen fɛ su ani tile ka se ka togodala ka musow dɛmɛ ka se ka ba don u ka jɛgɛ baarataw la ale y'i bolo di dɛmɛbaga jɛkulu dɔ ma n'o ye ONG jɛgɛ ani jaba ye ka se ka musow dɛmɛ u ka jɛgɛ labarali sira kan ni minɛnkuraw bilali ye u ka bolow kan. Vraiment ni wale ni diyara n ye n ka coopérative lancé ni Bekayi jɛra k'a kɛ ala ye a coopérative ala y'a nɔgɔya ni y'a fɔ n ka sugu dɔw ye bon an ye projet min monté vraiment a projet réussira u taara an fɛ sugu la an ye jama wele k'u sigi an ye réunion ni mangani kɛ yanni matériel ka na u nana an nan'u lajɛ vraiment foyi kɔni t'an bolo foli kɔ parce que ni matériel mun dira ma a dira ma k'an dɛmɛ saniya kama basa jɛgɛ ye fɛn ye jamana kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ de bɛ jɛgɛ dun n'a fɔra ko jɛgɛ i ka jɛgɛ baara i ka baara ni saniya ye. Musaka minnu donna ni minɛn ninnu da fɛ a ka ca ni sefa wari $8,000,000 ye mun bɛɛ lajɛlen bɔra ONG jɛgɛ ani jaba kunna minɛn ninnu de filɛ glacière 100 balansi 70 basi 10 k'o kɛ dɛmɛ ka ɲɛsin ni musolaka ninnu ma ni an ka jamana minisiri ka ɲɛsin jɛgɛ ani mɔniko ma o ka nɔnabila a k'a ka nisɔndiya jira ka foli ani barikada kɛ. Donc ni mɔgɔ bɛ ni muso ninnu ka gɛlɛya dɔn je pense que ne b'u ka gɛlɛya dɔn et quand j'ai ministre kɛlen na k'a fɔ ko n ka n'a nɔra bila a kɛra kunnawoloba de ye n bolo parce que n ko ni muso ninnu ye fɛn sɔrɔ matériel sɔrɔ k'u ka baara kɛ kunnawolo de don an bɛɛ dalajɛlen bolo donc ne b'a ɲini halisa projet fɛ a ka ni muso ninnu dɛmɛ parce que ni muso ninnu cɛsirilen don n b'o ɲini et encore n yɛrɛ bɛ se ka min kɛ au niveau du département n b'o kɛ ne ni muso ninnu tulonkɛra ɲɔgɔn fɛ an yɛlɛla ɲɔgɔn fɛ an ye 22 kɛ ɲɔgɔn fɛ
donc ni muso ninnu ye ne yɛrɛ ka musow de ye. Hakili jiginna ni projet in ka laɲini de ye ka se ka musolakaw u ka dɔntaw kawuriya walasa u ka yɛrɛma hɔrɔnyaw o bɛ se ka sinsin. Sananga nga bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kun cɛ an b'an kun da diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la sɔrɔli kan Musa Fɔnba sera ka fɛn minnu fara ɲɔgɔn kan o ye nin ye. Diɲɛselikɛnani tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsinnen don baloko ma ni o ye faw ye a ɲɛmaaba ye mununuzalo dɔ kɛ kɔnɔ dɔ la ko kɔnɔ min ma ko Lac Tchad o bɛ Tchad ni Niger ni Nigeria an b'a fɛ ka taa se Cameroun ma o kɔnɔ in ko ni wuli ka jɔ ma kɛ ka maaw dɛmɛ ko balondanya bɛ u la José Graziano da Silva ni o ye faw ɲɛmaaba ye a ka mununuzalo in senfɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Nigeria gagnaka yan b'a fɛ ka degi a kɔrɔ yan b'a kan a y'a jira k'a fɔ Nigeria yan b'a sɛnɛw bira ka daminɛ sa ka sabu kɛ sanji bɛ ka bin nka tɔni ye o kumana danni kumaw olu sera ko fɔ a ka dɔn de diɲɛselikɛnani tɔnba Nations Unies ani diɲɛselikɛnani setigi jamanabaw fɛ ka fɔ ni fɛɛrɛw ma sigi sen kan maa minnu bɛ kɔnɔ in ninnu na ni sɛnɛkɛlaw don Lac Tchad dalalaw la Nigeria yanfa ni Cameroun yanfa ka taa se Benin yanfa ni Nigeria yanfa ma ni u ma se ka sɛnɛ kɛ u tɛgɛ janne tɛna se ka bɔ barisabu ka da kan diɲɛselikɛnani nafolo na kɛ k'u dɛmɛ kuma bɛɛ an dun bɛ samiya kuma de la o kuma na kɔngɔ min bɛ u la kɔnɔ in na ka lajɛ ka balo ɲini ka di u ma walasa u ka se k'u ka samiyaw baaraw kɛ n'o tɛ ko samiya ɲinan de don wa ko ni ɲinan bɔra la samiya wɛrɛ kɔni ko fɔ san 2018 a kɔnɔ ninnu dɔw la Lac Tchad kɔnɔ in fɛnɛ na maa minnu sigi bɛ yen ni olu ye sɛnɛkɛlaw ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Nigeria yanfa olu caman bɛ sɛnɛkɛlaw la u bɛ sira ka taa forow la ka sabu kɛ Boko Haram banji jɛkulu ka wuli ka jɔ kɛra sababu ye ka yɔrɔ caman tiɲɛ o tɛmɛnen kɔfɛ forobara ninnu don ne bɛ sɔn ka ye dugu la yɔrɔ dɔw la kungokolo kɔnɔ u fɛ sɛnɛkɛla kɛlen k'a fɔ k'a b'i kunda a ka foro kan i ka laban ka taa yɛlɛ o forobara ni ka k'i bɔnɛ i ni na sɛnɛkɛla caman bɛ ka sera k'i pɛtɛ kungo kɔnɔnaw la ka sabu kɛ forobara ni ɲɛsiran ye bɛɛ bɛ na adamadenya dɛmɛ kɛba minnu kɛmɛ k'u ɲɛsin kɔnɔ in mɔgɔw ma u y'a jira k'a fɔ u mago bɛ dolari wari miliyɔn 600 ani miliyɔn 70 ani miliyɔn la de la baɲumankɛlakaw kɛn bɛ ka min layidu ta kɔnɔ in mɔgɔw ye lajɛ dɔ senfɛ min kɛra Oslokaw fɛ yen février kalo tɛmɛnen u k'a ma ko conférence d'Oslo. Afrique de jamana kɔnɔ jumado avril kalo tile 7 mɔgɔw bɔra ka bɔlɔn kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ ka jira k'a fɔ jamana ɲɛma Hélène Jacob Zuma a ka jamana ɲɛmaya bila ka daminɛ Cap la ka taa se Johannesburg ma dugubaw don ani Pretoria faaba yɛrɛ bɔlɔn kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen kun gɛn bɛ i ko dakɔnɔ ɲi maa na ka fa didiw dɔw y'a jira k'a fɔ maa ba tan ɲɔgɔnna de bɔra fanga ɲini jɛkulu Alliance Démocratique nɔfɛ ni ka nisɔngoya kɛnɛ sigi sen kan ka ɲɛsin jamana ɲɛma Jacob Zuma ma min kɛra ko kura ye ko yɛrɛ la o ye nazaraw minnu bɛ Afrique Sud jamana kɔnɔ ko ninnu caman bi kɛ u kɛrɛfɛ u dɛnnen bi to u sen di don a la ka sabu kɛ nazara ninnu Afrique Sud jamanadenw na caman kɛ bɛ fɛntigibaw ye baw olu de ye san caman kɛ ka Afrique Sud jamana mara ni farafin kun bɛ k'i yɛrɛ ɲini u bolo o kɛra sababu ye u ye dugukolo nafama caman sɔrɔ k'o kɛ u ta ye o tumana setigiba ye u de ye bi nka o nazara ninnu de fɛnɛ nisɔngoya taama in fɛnɛ sigi sen kan ka bɛn ni jamanaden tɔw ye fɔ u kɛn bɛ ka sɛbɛn u ka jiri fɛɛrɛw nka pankarti ko Zuma kan ka taa yɛrɛ de ka bɔ jamana ɲɛmaya la Pretoria ni o ye Afrique Sud duguba ye fanga ɲini jɛkulu kɔrɔba min bɛ yen ni ANC Jacob Zuma Nelson Mandela ka fanga ɲini jɛkulu yɛrɛ jɛɲɔgɔnkɔrɔba don Parti communiste o fɛnɛ nisɔngoya taama dɔ sigi sen kan ka ɲɛsin jamana ɲɛma yɛrɛ dagayɔrɔ ma forobatɔ minnu bɛ Afrique Sud jamana kɔnɔ olu farala Parti communiste ka o la Nelson Mandela jɛɲɔ tɔw minnu dora Afrique Sud jamana kɔnɔ u ka chrétien diinɛ ɲɛma in bɛ o la ni o ye Desmond Tutu ye ale min ni Nelson Mandela jɛra ka siya woloma kɛlɛ sɛbɛkɔrɔ kɛ Afrique Sud jamana kɔnɔ fo ka taa farafinw bɔ bolo la o cɛkɔrɔba in fɛnɛ Desmond Tutu fɛnɛ yera nisɔngoya taama na ka jira Jacob Zuma la k'a fɔ Hélène a bɛ cogo min na bi a k'a lajɛ ka fanga in bila ko in ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ Jacob Zuma de sina k'a ka gouvernement lajɛ ka fa kelen bɛɛ lajɛlen yɛlɛma ka sɔrɔ a ma maa ɲininka maa min yɛrɛ ka bɔli digira maaw la gouvernement na o ye Pravengaraden ye ale jateminɛ bɛ k'a kɛ maa ye maa min ye ko ka jɛ maa ye ka sabu kɛ ko wari labaarali ko ta fan fɛ a tɛ musalaka kɛ o la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ŋanamu kow k'i bɛ don a ka sin ka wari labila cogoya dɔw la nɔgɔya la o maa tɛ
ale kun bɛ minisiriso la minisiriso min ɲɛsin bɛ sɔrɔkow ma a wulila ka bɔ Jacob Zuma fɛ o ma bɛn jamanaden fanba ma. Kasara dɔ kɛra Suède jamana kɔnɔ faaba la Stockholm jumadon avril kalo tile 7 nɛgɛ ɲɛtani tila waati ni o ye midi yɛrɛ tilese kunjɛ dɔ de ye mobiliba sagajigi boli ka don maaw tu la fɔ dɔ ka magasin da kɔnɔ maa 4 ɲɔgɔnna bɔnɛna ani na maa 15 bɛ olu joginna kɛrɛnkɛrɛnnenya den daanu Suède polisi y'a ye a jira k'a fɔ mobiliba min sagajigi bolila ka don maaw tu la mobiliba suɲanen kun don dɔ fɛ a boliba kɔni bɛ ka ɲini bi hali bi a ma se ka ye nka ko maa dɔ kɔni minɛ bɛ u bolo bi min kɔni ni boliba in bɔlen don ka sabu kɛ boliba in kɛlen k'a ka kokolo kɛ k'i yɛrɛ ta jatala minnu bɛ baratu bɔlɔnkɔnɔnaw na nazara la o dɔ sera ka a jata u bɛ k'a lajɛ ja in min dara ani maa minɛnen k'u sanga ni ɲɔgɔn ye ka se k'a dɔn n'o y'a sɔrɔla maa minɛnen de ye mobili sagajigi boliba ye ka don maaw tu la minisiri ɲɛma Suède jamana kɔnɔ Stefan Löfven ale tun bɛ ka taama dɔ kɛ ka ɲɛsin Göteborg ma o ye dugu dɔ ye u ka fanga ɲini jakulu parti social démocratique ka lajɛ kun bɛ yen a kuma min na ni a ye kɔrɔfɔ in mɛn o yɔrɔ bɛɛ a ye kɔsegi bɛlɛ bolo da ka faaba sɛgɛrɛ ni o ye Stockholm ye a selen faaba la a y'a jira k'a fɔ bin kɛra Suède jamana kan a ko kɛra cogo min fɛnɛ na yanni ko tigi ka dɔn kɔni ale bɛ se k'a fɔ k'a bɛ ko in bila bamanjiya wale de kadara kɔnɔ o yɔrɔ bɛɛ a ye kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigi sen kan k'a jira kunnafonidilaw la k'a fɔ danjɛw bɛɛ lajɛlen suwalen don Suède ni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ani minnu bɛ danjɛ la terrain delini minnu bɛ nazara la ni u k'u ma ko métro olu bɛɛ lajɛlen kun bolili kun jɔra nka su bɛ taa ko kuma min na u labanna k'a daminɛ ko kura. Alamusado avril kalo tile 5 ka dugu jɛ juma avril kalo tile 7 la Amerikikaw ka jamana ɲamakura Donald Trump min n'a ka kun ye Ameriki jamana kunna ka fɔ Ameriki bi wasa don a yɛrɛkun de la fɔlɔ a tɛna kɛ maa kɔlɔsiba ye a tɛna kɛ maa lakanaba ye ni u ko a ka hakilina ma ko isolationniste Donald Trump n'an bɛ fɛn dɔ kɛ min balala maa caman na a bɛ ka jamana ɲamaya ɲini kuma min na yɛrɛmankutu waatiw ni o ye kampani ye a tun bɛ ka maa min danu ka fɔ o ye ale jɛɲɔgɔn ye ni ale kɛra jamana ɲɛma ye don min Ameriki jamana kunna ka sabu kɛ o tigilama ka baara kɛcogo ka d'a ye Rusila jamana ɲɛma Vladimir Putin de ko don a nan bɛ bila o de la Siri manga la alamisa ka dugu jɛ juma na Donald Trump ye yamariya ka susuli kɛ Siri Bashar al-Assad ka kɛlɛcɛw daga yɔrɔ dɔ kan u ko mugu min ma ko misili o 59 bilila Ameriki kɛlɛcɛw fɛ k'u to kɔgɔji sanfɛ u ka badonba min kɛmɛ k'i kan ka kɔgɔji kan ni o ye US Navy ye kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna kɔgɔji bolofara min filɛ nin ye farafina arabu jamanaw ni nazarala ni ɲɔgɔn cɛ ni u kama ko mer Méditerranée mugu ninnu misiliw u taara bi Siri fa min fɛ o ye Homs mara ye kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna Bashar al-Assad ka kɛlɛcɛw daga yɔrɔ min bɛ wele ko base aérienne de Chayrat maa 9 o de fara o maa 9 na 4 ye dendaninw ye Bashar al-Assad ni a ka fanga ka fɔ la wa minɛn caman bɛ yen minnu ni mugujugu ninnu y'olu tiɲɛ fana nka Rusila minisiriso min ɲɛsin bɛ surasiya ma o y'a yira k'a fɔ Siri Bashar al-Assad ka kɛlɛcɛ 4 de ni to bɛ sɔn ka kɛ 2 bɛ yen olu tununnen don u t'a fama dɔn kabini o de ko in kɛra sa bɛɛ bɛ na Rusila jamana a surasiw kɛmɛ ka labɛn sabati u ka bato min wele ko Navire Furtif Amiral Grigorovich ni misili kunbɛla bɛɛ la juma tɛmɛnen avril kalo tile 7 ko in kɛra don min yɛrɛ Ameriki surasiw fɛ o don kelen nin bato in wulila a daga yɔrɔ la kɔgɔji bolofara min bɛ wele ko Mer Noire ni k'i kunda farafina arabu yanfa ni nazarala ni ɲɔgɔn cɛ kɔgɔji bolofara sanfɛ ni o ye mer Méditerranée ye u ka bato belebele min fɛnɛ kɛmɛ k'i kan ka ye u taara fara o ka ye wa kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ani Amerikikaw fɛnɛ ka bato caman jan bilen kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna misili yɛrɛ filila ka bɔ fa min fɛ kunnafoniw nana n'a ye k'a fɔ ma min na ni Rusila bato in ni o ye Navire Furtif Amiral Grigorovich ye n'a bɔra Mer Noire ka k'i kunda Amerikikaw ka bato in nzɔrɔ yɔrɔ kan ni o ye mer Méditerranée ye ko Amerikikaw ka bato in fɛnɛ sina k'a yɔrɔ kɔni bila dɔw ko k'a taa n'a kɛ mugu dɔ ɲini ka fara a kun bato kɔnɔ ka segin ka n'a nɔ na o kɔni ma sɛmɛndiya fɔlɔ nka bebe in kɔni na Vladimir Putin ni o ye Rusila jamana ɲɛma ye a y'a yira k'a fɔ ko u ye sariya sɔsɔ sariya jumɛn sɔsɔra
tɛmɛma kɛ diɲɛ seleke naani sariya foyi fɛ ni ka susuli kɛ Bashar al-Assad fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ Donald Trump ma ɲininkali kɛ wasadenw na Ameriki jamana kɔnɔ wasadenw ka yamaruya d'a ma a ka susuli kɛ Amerikikaw dɔn kun bɛ ni fɛn min ye don dɛmɛnenw na ni o ye k'u yɛrɛ kɛ diɲɛ gendarmew ye ko nin ye o sɛmɛndiyalen ye u bɛɛ ko kura wa Amerikikaw k'a dɔn k'a fɔ Ameriki jamana ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ jɛ ko nin bɛ kɛ sababu ye k'a don galama na wa don nataw la n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛra Russie jamana a labɛn bɛ ni ka jaabili kɛ tajuru sara maa faamuyalenba dɔw ɲininkalen ni u k'olu ma ko observateurs kunnafoni dilabaw olu caman y'a jira k'a fɔ Amerikikaw kɛlen ka misili in fili Bashar al-Assad ka kɛlɛcɛw ka daga yɔrɔ in kan ni Russie jamana kungo k'a bɛ tajuru sara fɛnɛ kɛ ka ɲɛsin Ameriki jamana ma k'a balawu kun tɛ bɔ foyi fɛ ka sababu kɛ jamana fila ninnu Russie jamana ani Ameriki jamana mugujugu ko ta fa nucléaire a jamanaw fila bɛɛ y'o jamanaw jateminɛkɛla dɔ fɛnɛ y'a jira k'a fɔ Donald Trump maaw de bɛ yen minnu bɛ ka nin hakilina in don a la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Barack Obama ka fangaɲini jakulu démocratique mɔgɔw ka taabolo caman kɛn bɛ ka nɛgɛn k'a bila o sira in de kan a k'a lajɛ k'o sira in minɛ ko n'o tɛ k'a bɛ faamu cogo jumɛn maa dɔ kun bɛ a kɛrɛfɛ a ka kɔrɔsigiw la ni o ye conseiller ye a y'o bila tile fila in na hali o ma mɛn o kun ye maa ye a hakili juru caani ne kun don a kun bɛ jateminɛ kɛ nka sina k'o bila ka bɔ baara la tile damadɔ dɔrɔn ka sin ka nin susuli kɛ k'o b'a jira k'a fɔ Donald Trump a bɛ ka baara kɛ ni maa dɔw de hakilina ye nka Russie jamana ɲɛmaa Vladimir Putin kɔni y'a jira k'a fɔ n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛra Syrie jamana susuli a tajuru sara bere fɛnɛ na ye olu bolo ka lase. O de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma ɲɛ kunnafoni disenw ɲɛmɔgɔyaso fɛ aw ni ce aw ka ɲɛmadali la aw k'an bɛn ni Ala sɔnna ma.